aw minnu sɔgɔlen banna nin waati na a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi dɔnkibaru bakurubaw la an bɛna kuma UNTM olu kun ye grève min boloda a waleyala an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bawo cakɛda caman bɛ olu ma baara kɛ bidonya in na sibiri tɛmɛnen u kun ye lajɛrɛ kɛ ka kunnafoniya di jamanadenw ma u ka baarabila kun kan an bɛna o jaw jira u la ka fara o kan commissaire divisionnaire Abdoulaye Kulibali ale n'a ka cɛdenw jɔnjɔn taara ka du u ma ka da u ka wulikajɔw kan siraba kananw na ninnu de ye bi dɔnkibaru bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna u kunna sirilen bɔ aw dangana a y'aw bisimila ko kura bi tɛnɛ desanburu kalo tile 14 dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogoya min na UNTM ni o ye Mali cakɛlaw olu ka lafasa tɔnba ye u ye baarabila min boloda a waleyara an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi bawo cakɛda caman bɛ olu ma baara kɛ bi sibiri tɛmɛnen u tun ye lajɛrɛ kɛ ka kunnafoniya di malidenw ma u ka baarabila kun kan o ma fɔ an ka kibaruya ɲininaw kɔ Umar Tarawele ale kun b'a kɛnɛ kan an k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Laɲini minnu n'an y'a kɛ laɲini kunbaba damadɔw an bɛ se ka dɔ fɔ o la k'a jira an b'a ɲini filajɛba dɔw bɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sarako fabala ka taa se u kɛ prime indemnité kow ma n'o ye faranga min bɛ di u ma an ko yɔrɔ fabala la bɛɛ de bɛ baara kɛ faso kelen ye filajɛba fasɔn dɔw don u ni ɲɔgɔn cɛ o cɛ man ɲi u k'a kɛ fɛn ye fɛn min bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ min na min bɛ se k'a tɔ hali mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛ na kɛ komi juguya dɔw bɛ na ou bien hasidiya dɔw bɛ na parce que dɔ ye nin sɔrɔ ne m'a sɔrɔ a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɔlen kɔfɛ a la a b'a kalama k'a fɔ an ka baarakɛla minnu n'an k'u ma ko kɔnperesew u ye baara kɛ jamana ye san caman kɔnɔna na waati dɔ nana k'a la u nana kɛ n'u labila k'a fɔ u b'u kɛ duraw d'u ma ka tila kɛ wari d'u ma wari min bɛ se kɛ u dɛmɛ u yɛrɛ bɛ se ka tɛ u cɛsiri hali kɛ société dɔw créer ou bien kɛ entreprise dɔw créer u bɛ se kɛ sababu ye kɛ baarakɛlaw yɛrɛ ta an bɛ baara ko gɛlɛya cogoya dɔ jamana kɔnɔna na o fɛn fɛn min fɔra k'a kɛ dɔnkili duman ye mɔgɔw tulo la mais an nana kɛ n'a ye u si ma bɔ a sira fɛ dɔw fo que se sisan la an bɛ san 10 an bɛ san 10 ni kɔ la u sen tɛ k'u kɛ hakɛ sɔrɔ jamana bolo o ye fɛn ye fɛn min n'a cɛ man ɲi anw ka laɲini kun ye jamana kɛ se kɛ olu kɛ fɛn ɲini k'a d'u ma k'u kɛ hakɛ ɲini k'a d'u ma o kɛ kuma ye fɛn min an k'a fɔ a b'an kɔfɛ a t'a ɲɛfɛ tuguni mais nin ye laɲiniw bɛɛ lajɛlen la n'an y'a ɲini ka bɔ gouvernement fɛ yalasa fɛn dɔ bɛ se ka kɛ o la o de bɛ se ka sira sɔrɔ an ɲɛ b'a la k'a fɔ jamana kɔnɔna na Mali kɔnɔ a bɛ waati joli bɔ terrain tɛ ka boli an dun b'a dɔn terrain sira non seulement a bɛ nafolo don jamana kɔnɔna na terrain sira minnu b'a baara la a b'a kɛ sababu ye baara bɛ di jamanadenw ma fɛn min don dɔrɔn a bɛ jamana latɛ ɲɛmɛ a tɛ jamana lasegin kɔ jamana kɔlila gouvernement kɔlila san joli hali sisan k'o ko sigi sen kan yalasa terrain bɛ se ka boli cogo jamana kɔnɔ yalasa baarakɛla minnu bɛ yen olu bɛ se ka lafiya min sɔrɔ an ka laɲini ye yalasa o ko bɛ se ka sira sɔrɔ o baarakɛla minnu bɛ yen u bɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya minnu ma n'u bɛ se ka kalo 4 kalo 5 kɛ tuma dɔw ka sumɛ sara sɔrɔ o ko kɛ se ka ban mais a bɛ kɛ sababu ye ka nafolo don jamana fana kɔnɔ o ye jamana nafolo ɲini sira dɔ ye o ko fana bɛ se ka yiriwa cogo min an ka laɲini ye ninnu bɛɛ lajɛlen donc k'a jira la dɔrɔn kuma surunyana an ye laɲini fɛn fɛn kɛ a si tɛ tiɲɛni sira ye a si tɛ jamana bila sira la min bɛ jamana bila segin kɔ mais n'i ma faamuya kuma caman bɛ fɔ a la an ka fɔliw la hakili b'a la nin tile dama nin kɔnɔna na mɔgɔw ye fɛn caman faamu min bɛ se k'a dɔn k'a fɔ an ye laɲini min kɛ laɲini a bɛ jamana de kana a bɛ jamana de ɲɛ a tɛ jamana segin kɔ a tɛ jamana bila problème la donc bɛɛ ka kan k'an dɛmɛ o la pour que laɲini bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min yalasa jamana bɛ se ka basigi. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen UEMOA ani an ka sɔrɔ minisiriso u kɔni jɛra ka lajɛrɛ kɛ min bɛ kɛ u ka lajɛrɛ ta ko 6nan ye san kɔnɔna na a kɛra hôtel Radisson na min bolila yɛlɛma kuraw ani baara kura minnu bolo dan bɛ u bolo u ye hakilina falen kɛ u kan Bakari Kone fo ka taa se a ka kuma galamantigi Aminata Daɲɔ olu tun bɛ nefti cu a la o y'an saba min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ kabini san 2014 san o san UEMOA jamana 8 bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛrɛba kɛ u fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnniyala an ka jamana o kun ye walasa ka u ka san laban baarakɛlenw sɛgɛsɛgɛ minnu ɲɛna minnu ma ɲa ka olu jate minɛ ka hakilina falen kɛ u kan ni k'o kɛ sɛbɛn ye san 2020 ta bɛnna wagati min ma
o ye coronavirus bana ye. O de la ni sigi tun bɛ ka kɛ visio conférence fɛ n'o ye subahana mansinw ye. A baaraw bɛna boli baaraba 3 de kan. Ni sariya in tala yimɔ jamanaw fɛ k'a fɔ san o san jamanaw bɛɛ k'a lajɛ k'a fɔ u ka sariya min bɛ ta yimɔ jamanaw fɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ o bɛ ka labɔtɔ jamanaw kɔnɔ. Donc san o san an bɛna lajɛ nin kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ an ka jamana surtout Mali la n'a sɔrɔ an bɛ ka yimɔ sariyaw bato ka ye. Donc ni y'a san siɲɛ 6nan ye ani bɛ kɛ yimɔ jamana bɛɛ la waatinin kelen na. Ɲinanta in a bɛ ka kɛ bana in sababuya la an bɛna kɛ tile 5 de kɔnɔ k'a kɛ pour que mɔgɔw kana fara ɲɔgɔn kan. Sariya 117 ɲɔgɔn na de an bɛna o de lajɛ n'a sɔrɔ Mali bɛ k'o labato ani projet 10 ɲɔgɔn na k'a lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ ka u baara kɛcogo ka ɲi Mali la n'a sɔrɔ projet ninnu bɛ ka taa ka ɲɛ Mali kɔnɔ. Donc o tile 5 na an bɛna ni sariyaw de jan ni baara in de kɛ. Baara in bɛ kɛ ani ministère de bɛ sen b'a la. Donc ministère ninnu bɛɛ sariya ninnu bɛ ministère fɛn bɛɛ kɔnɔ u bɛɛ de welelen tile 5 kɔnɔ pour que k'a lajɛ n'a sɔrɔ an bɛ ka taa ɲɛfɛ yimɔ sariya batoli la. Sɔrɔ Bosoli minisiriso ye foli ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin UEMOA ma ka da u ka baara ɲumankɛlenw kan an ka jamana kɔnɔ. Ka UEMOA mɔgɔw fo parce que u ka dɛmɛ u bɛ dɛmɛ caman kɛ an fɛ ni sariya batoli la ani u ye ɲinan san yɛrɛ la u ye dɛmɛ caman kɛ ka insécurité kɛlɛli ni banako ni kɛlɛli la. Donc an bɛ UEMOA fo ministre tɔgɔ la o ko ninnu na. Hakilina jiginna san 2019 baaraw sɛgɛsɛgɛlen kɔ Mali ye jɔyɔrɔ 2nan de sɔrɔ jamana tɔw kan. Sabula ko n'i y'a jɔ 100 sara la an ka jamana ye 82 de sɔrɔ UEMOA ka sariyaw labatoli la. Jɛkulu min ka wuli ka jɔ ye walasa an ka cɛmancɛ fanga ale ka kɛ hakilimaya kɔnɔ ani a foricogo ka ɲɛ ni o ye Alliance pour une transition intelligente et réussie ye u ye lajɛrɛ kɛ sibiri tɛmɛnen min sen fɛ u ye kunnafoniya di jamanadenw ma coronavirus bana kan walasa maaw bɛ se k'u tanga ni bana cɛjugu ma cogoya min na. Bawo an bɛ don min na ko bi a b'a la ka waranganta an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Tijani Sidibe ale tun b'a kɛnɛ kan an k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. An y'a dabɔ walasa maliyɛn fanba bɛɛ kɛ kunnafoni sɔrɔ bana in de kan n'o bɛ fɔ COVID-19 parce que a kɛlen don ka diɲɛmaa kamana gan don nafa bi raison pour laquelle an y'a kanu kabini fanga kura in nana n'o ka fɔ transition an bɛɛ kana to olu la yɛlɛmankanw c'est-à-dire min tɛ nafa se population ma maintenant min ne nafa bɛ kɛ population ma n'o nafa bi n'i y'a mɛn population kɛnɛya de don. N'i y'a mis en place c'est inflammable. Et raison pour laquelle l'organisation nous va attirer Alliance pour une transition intelligente et réussie. On est à Cameroun, à Djama Fama, à Aoukna Fondaoui. Alors, à Tchakala, nous sommes Kenya, pour que ça fasse une population. Ali frontière Kacha. Mais frontière nous frontière officielle est tan kɔnɔntɔn in na n'olu b'a la situation sécuritaire gɛlɛya kama mɔgɔ t'o yɔrɔ la. O tan kɔnɔntɔn in na ni duuru b'a la tɔ bɛ to joli tɔ tɛ to 14 ye. O 14 dispositif de sécurité bɛ a yɔrɔ bɛɛ la ani secteur de santé pour que mɔgɔ bɛ don i ka contrôler k'a fɔ ko COVID-19 t'i la. COVID-19 t'i la cogo jumɛn na an b'a dɔn. I b'i bɔ jamana min kan ka don Mali la. Il faudrait que i ka papier yira an na k'a fɔ ko bana in t'i la. N'i bɛ bɔ Mali fɛnɛ na ka taa jamana wɛrɛ la i bɛ papier dɔ de fɛnɛ yira an na k'a fɔ ko bana in t'i la. Papier policier ni service de santé de b'a lajɛ. N'a sɔrɔ bana in bɛ mɔgɔ min na i tɛ se ka tɛmɛ an ka frontière si fɛ. Aéroport la a bɛ yen nɔ, frontière terrestre la a bɛ yen nɔ. Donc olu disposition de talen bɛ an fɛ ka Mali population sécuriser. Mais n bɛ min fɔ sécurisation in kan aw bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ sécurisation ko in na. Parce que maliyɛnw yɛrɛ dɔw b'a kɔnɔ ko bana in tɛ yen. F'an k'a yira an balima tɔw la k'a fɔ ko bana in ye tiɲɛ ye wa a bɛ Mali la. A bɛ Mali la ko dama dama minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko mesure barrière an bɛɛ ka observer o de b'an bɛɛ lajɛlen kisi.
masque don k'i tɛgɛ ko ka distanciation respecter jama dalajɛbaw o ye an yɛrɛ ka jamana taabolo ye an ka dɔ b'o la an ka ɲɔgɔn sensibiliser ka dɔn ko bana in bɛ yen nɔ ka an taabolo yɛlɛma olu bɛɛ bɛ sécurisation des frontières fɛ n'an bɛɛ lajɛlen taabolo yɛlɛmana sisan frontières yɛrɛ sécuriselen y'o ye. Forum Libre Maaw olu ye lajɛrɛ kɛ juma tɛmɛnen ka jɔnjɔn ta k'a di commissaire divisionnaire Ablaye Kulubali n'a ka cɛdenw ma ka da u ka wulikajɔw kan siraba kanna na ni ale yɛrɛ ye siraba kanna ɲɛmaaba dɔ ye a kɛnɛ kan an ka kibaruya ɲininaw tun bɛ yen u y'an sama min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Nisɔndiya min bɛ ne bolo o ye baara ɲuman parce que mɔgɔ i bɛ ko la ɲuman mɔgɔw ɲɛ b'i la juguman mɔgɔw ɲɛ b'i la ka nin hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin CCR ma ne ni n ka cɛdenw ka jɔnjɔn di n ka cɛdenw ma ka dɔ di ne yɛrɛ ma k'an ka baara la a y'an nisɔndiya a y'an ja don an yɛrɛ la o kɔrɔ k'an k'an jija halisa an k'an cɛsiri baara min n'a kalifana na n'o ye ka maliyɛnw lakana siraba sanfɛ haka ka diya k'u lakana u bolofɛnw na ni ala sɔnna ni fɛn ma fara u kan foyi tɛ b'o la an b'an cɛsiri su tile an ka baara de don ni ala sɔnna an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ walasa circulation kasara o bɛ se ka ban cogo min na an b'o kɛ ka maaw kunnafoni k'u ladɔnniya k'u lafaamu ka ɲɛ f'u ye an fana ka lamɛn ka dɔn an bɛ yan population de kama an tɛ an yɛrɛ kama donc an bɛ baara kɛ a baara bɛ bila minɛn min kɔnɔ ka population lakana ni ala sɔnna an b'o baaraw kɛ. A bɔra ka jaabi lajɛ sisan Aminata Daɲɔ ale ni Tijani Sidibe olu de tun b'a kɛnɛ kan ni o tɛmɛna ka bɔ yen an b'an kun da jamana kɔkan kibaruyaw kan an ye kumaba dɔw salo aw ye an ka jɛ ka sɔrɔlenw lajɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Côte d'Ivoire jamana kan Alassane Dramane Ouattara ale ka sigi ko sabanan o ɲɛnajɛ kɛra bi Palais d'Abidjan na Abidjankaw fɛ yen nɔ a ye kalenkanw siɲɛ k'a jira k'a fɔ ko a bɛna jamana in kɔni jigi tugun ani k'a sariya bɛɛ lajɛlen bato a kɛnɛ kan a ye wele bila farafin jamana ɲɛma 12 bɔɲanko ma min bɛ tali kɛ Niger jamana ɲɛma ni o ye Mahamadou Issoufou ani Togo jamana ɲɛma Faure Yassinbe fo ka taa se Ghana jamana ɲɛma Nana Akufo-Addo ani Burkina Faso jamana ɲɛma Roch Marc Christian Kabore fo ka taa se Francini jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiri Jean-Yves Le Drian o fana tun bɛ a kɛnɛ kan. Kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kan banbanciw taara bin u ka kalanyɔrɔ dɔ kan ni o y'u ka lycée ye ni ka kalandenw minɛ ni ka taa n'u ye kabi alamisa su ka dugu jɛ juma na ka na bila bi la ni maa kofɔlenw o kɔni ma kibaruya sɔrɔ u la u ka jamana ɲɛmaa ye wele bila u ka lakanama bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri i n'a fɔ dunun kala ta ka ni maa kofɔlenw kɔni wɔgɔ bɛ hali n'u donna mɛnɛmɛnɛwo la k'u labɔ ka na n'u ye. An bɛ bi kɔkan kibaruyaw kun cɛ ni Sudan kunkako kibaruyaw ye l'Amérique jamana ale kɔni ye Sudan sama ka bɔ jamanaw la a kun kɛn bɛ ka jamana minnu jatigɛ wale kɛbaw kɔkɔrɔma dɔnni jamanaw fɛ u ka wale cɛjuguw la a kun jirala k'a fɔ kabini san 1993 ko Sudan jamana ye Ben Laden k'u ye o kɔni bisimila u ka jamana kɔnɔna na k'a ta waati la ka na bila sisan l'Amérique jamana kun b'a la ka Sudan jamana kɔni jate jamanaw fɛ jamana minnu b'a la ka jatigɛ wale kɛbaw kɔni dɛmɛ u ka wale cɛjugu la an bɛ don min na ko bi k'u segir'u kɔ k'u ye Sudan jamana kɔni sama ka bɔ o jamanaw kɔni na. Ni de bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min labɛnna nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɔnɔna na an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛma dali ani a ka tulomajɔ la don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan an bɛna kibaruya kuraw lase aw ma ni Ala sɔnna a ma Ala ka so hɛrɛ caya.